Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi araba ye utukalo tile 30 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi kama kɔnɔ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni kɛtɔ ka u ka pankuru ni ka ale senfilɛ utukalo tile 29 san 2023 nɛgɛ kan 8 o wagati Anafis dugu o kɔnɔna la min yɛrɛ ale bɛ Kidali mara o la ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 12 o bɔɲɔgɔnko de don a kɔni kɔnɔna la sa u ye dankari karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw ka bolimafɛnw n'u u dagayɔrɔ la k'a sababuya kɛ nin karɔgɛrɛndinɛ tigilama ninnu kɔni tun kelen don ka bingani wale ni ka o labɛn fintigi gansan ma olu kama fo ka taga se anw ka fintigilakaw olu dagayɔrɔ ma an ka fintigilakaw kɔni ye dankari u dagayɔrɔ ninnu na an'u ka kɛlɛkɛminɛn caman na. An ka faba kunnafoni so min bɛ yen nɔ ni o ye Office Radio Télévision du Mali bɛɛ ko ale ma ko ORTM ale ɲɛmayaso kɔni ye kunnafoni di sɛbɛn ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko ŋaniya jugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka u ka kunnafonidilaw jata ni ka a nɔrɔ u ka waleya jugu siraw olu fɛ ni o de ye ka u ka jagofɛnw ni ka olu feere n'o dɔ de bɛ tali kɛ u ka fura feerew kan n'o fura yɛrɛ dɔ ye jabɛti ka taga se u ka produit tulu olu feereli ma ORTM ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ ko maa o maa kɔni kɛ e de sen yera ni waleya jugu in kɛli la ko n'u bolo dara i kan u b'i bilen ni ka taga ni ye kiiri tigilamaw u ta fanfɛla la. Walasa ka se ka yuruguyurugu ni ka o kɛlɛ anw ka jamana o kɔnɔna la kunnafoniya y'a yira k'a fɔ brigade du pôle national économique ale fɛ ko fɛn min ye an ka APCAM ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye Bakari Togola ye ale ni a nɔfɛmɔgɔ maa 5 olu kɔni bɛ lakɔlɔsili o bolo kan ni wagati in na an ka fintigilakaw ka bolo kan ni lakɔlɔsili yɛrɛ ye tali kɛ fɛn min na sa o de ye k'a fɔ ko Bakari Togola n'a nɔfɛmɔgɔ ko olu kɔni ye jamana nafolo ni ka yuruguyurugu ta ka o sɛgɛrɛ ani ka tila tuguni ka waleya caman ni ka o ta ka ɲɛsin jamana ale ma. Amadou Touré ni bɛ b'ale wele ko Bavier utukalo tile 29 san 2023 ale kɔni kɛra anw ka jamana o Fédération Malienne de Football o ɲɛmaa ye n'an ko ma ko FEMAFOOT ale kɔni bɛna san 4 ni ka o kɛ o ɲɛmaaya la Bavier Touré yɛrɛ ale ye jɔyɔrɔ 61 ni ka o de sɔrɔ maa kelen bɛ yen nɔ o kɔni ma kalan ni ka o fili. Jagofɛn dɔw olu sɔngɔ gɛlɛyalen don ni wagati in na an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye essence litiri ye ale tun bɛ feere sɛbɛnwari 140 ni wagati in na essence litiri ale bɛ ka feere sɛbɛnwari 200 ani dɔrɔmɛ 40 a yirala taji feerelaw fɛ k'a fɔ ko taji yɛrɛ kɔni tɛ ka ye an sɔngɔ sugu yɛrɛ o kɔnɔna la fɛn min ye malo ale kilo tun bɛ feere sɛbɛnwari dɔrɔmɛ 80 sisan ale bɛ ka feere sɛbɛnwari 120 jagokɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni ko ni fɛn ninnu olu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ k'a sababu ye fɛn min ye o de ye
Niger kɔni gɛlɛya bɛ o jamana kɔnɔ nin wagati na ni CEDEAO yɛrɛ kɔni kelen don ka gɛrɛntɛ ta ni ka siri a kan. Karogɛlɛn dinɛ tigilama 10 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tun bɛ bolimafɛn sen fila la utukalo tile 28 san 2023 su nɛgɛ kaɲa 20 o wagati o kɛra dugu min na sa o de ye Bugunina Filawere dugu ye. Bugunina Filawere ni Banaba ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔgɔnko de don. Fanibugu ale bɛ CBT sigida o la. Dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin karogɛlɛn dinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni tun taara jagaminɛ o de la ni o ye bagan jaga ye. O de la sa o tilara tuguni ni ka wajulu fana daga ka o sigi ni dugulama ninnu olu kunna. Teliyala dugulamaw kɔni wele lase an ka fintigilakaw olu ma. An ka fintigilakaw kɔni nana wagati min na u taara ni ka taa ni maa ninnu ka olu ɲini. Kunnafoniya kɔni bɔra ka bin ni k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ko n'olu kɔni ye carte biométrique ni ka ale ta ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an ka faaba kɔnɔna carte biométrique kɔni bɛɛ lajɛlen bɔlen don nin wagati in na ko bɛɛ ka taa ka t'i ka carte biométrique ni ka ale labɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna la. Niger fintigilakaw olu kɔni ye ɲangili gɛlɛn ta ni ka o da Faransi ale ka lasigiden o kunna ka sababuya kɛ Niger kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ ko Faransi lasigiden ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. Ni Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka lasigiden kɔni tɛ bɔ nin jamana kofɔlen o kɔnɔna la ka sababuya kɛ olu kɔni tɛ nin fintigilaka ninnu la kodɔn jamana ɲɛmaa ye ko Bazoum yɛrɛ kɔni ale ma fanga bila nin wagati in na. O de la fintigilakaw olu kɔni ye ɲangini girin ne ka o tagada u ka lasigiden kunna o ɲangili dɔ de bɛ tali kɛ fɛn min ye balo o kɔni tigɛra a la u ka jamana o kɔnɔna la ka taga se ji ani courant ma. O t'a bannen dɛ ka taga se u ka fintigilaka minnu bɛ u ka jamana o kɔnɔna la balo tɛ taga d'u ma taji tɛ d'u ma fɛn min ye ji ani courant in ka taga se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛlen don Faransi ka fintigilakaw la Niger jamana o kɔnɔna la. taa Gabonkaw fɛ yen ka kunnafoni o datugu fɛn min ye Gabon kɔni olu kɔni tun ye jamana ɲɛmaa kalafili ni ka o kɛ o jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo ale de kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye o kuma kɔni fɔra waati min na sama bɛ jamanadenw ma ka sababuya kɛ ko namara caman o kɛra kalafili o kɔnɔna la a fintigilakaw olu kɔni fana ye Ali Bongo ni k'ale ka fanga ka o dafiri kunu sɔrɔ u y'a kunnafoniya ni ka o di u ka jabaraso la kunnafoni nataw la an bɛna kunnafoni taw ni ka o da aw kulo kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damarmari bi ni k'a da kɛrɛnkɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukarama don dɔ ba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kɛrɛnkɛla bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 kalo kalo i bɛ se k'a sara euro wari 573 ou bɛ san kelen o ma n'o ye kalo 12 ye walima kalo 18 euro wari 382 o bɛ bɛn kalo 18 ma ni tila terrain sara la terrain papier ale bɛ k'i ta ye terrain sɔngɔ ye sɛbɛn wari 4,400,000 o kɔfɛ e ma min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ ka a jɔ tunga lafiya bɛ yan o de kama terrain jɔli ka di e a se fana t'i ye o fana ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka 2024 sojɔ programme na ni o ye a ka tɔn ye n'an k'o ma ko Paris o tɔgɔ sɛbɛn olu yɛrɛ daminɛna ka ban n'i bɛ fɛ ka i ka so jɔ ka kɛ villa ye walima étage ye villa simple ale ye sɛbɛn wari 26,000,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage ale ye sɛbɛn wari 42,000,000 ye a tɔn wari o ye euro wari 780 ye ale fana ka nɔgɔn ni a bɛɛ lajɛlen e ma min bɛ yen nɔ ko ni si man di ye tunga lafiya ka appartement tɔgɔ sɛbɛn olu fana daminɛna ni o ye san 2024 appartement ale ye 24,000,000 fana ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin tara fo san 4 kɔnɔna la euro wari 720 ni kɔni ye dibɔ de tunga lafiya a nana tungaranke olu lafiyali kama aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.